ani mamindo ode ankaramugo Alhaji Liman Traoré abna dasi umma ko la kan sababe ma babulo. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqan bi maqami safiril anbiya wa imamil mursalin sayyidina Muhammad wa alihi wa sahabatil kiram wa ba'd mustami'ina al kiram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ame Allah ta'ala tando ka barkada ka wali nyumando an seko de majrala o kofe amba kalfa o masabaina sabula ate kalfatien o kofe ame solli ke cide una fasamantika no Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ame Allah ta'ala deli alaka nafana horoma ejiya anilahara. Ame Allah ta'ala deli limanya ani sutrani garjiga nyuma alaka di anamba den islama o bela jelema. Ame Allah deli anga hamina kudukuli ana bangina alaka sababu nyumandi amaula. Ame Allah ta'ala deli jamana fitna Allah ta'ala ka duga herala alaka kishi di faso dembema Allahu kana shito jamfala alaka na shito namarala alaka laban ko nyumanda bema kanga kafo laba arjina kono alako kanya alakra horoma kama salatu barka kama salli ala Muhammad. Wala alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma ankaramugo kana balmaka ya fotugo minoy Alhaji Omar Keita anga walan kumbe alakra ka tarihu de ka sallallahu alayhi wa sallam walan temenena anya yira ka fa alakra sallallahu alayhi wa sallam huwa bahrun la sahila la. Muhammadu de baji dangandate baji mina ni ya noni damina kata yoro abela jelenye adamina yoroe hukman na ira ka fa alakra sallallahu alayhi wa sallam huwa sirajul munir alade fitne mi na noroya lendo hukman ya ira fina ka fa alakra sallallahu alayhi wa sallam Allah ta'ala korota min di alima amadi danfema sabul Allah ta'ala ko ama Qur'an kono warafa'ana laka dhikrak masatala Muhammadu kusmali korota hukmanya yira kafamina sindi Allah ta'ala ka Qur'an aya doka mimba yira kafanga nisoja ninga sewa ni alakraka tidenya sallallahu alayhi wa sallam ka klaka yira Qur'an ayen kono ka fa alakra de tidun ka tidenye sabula alak Allah ta'ala ko wa id akhadha Allah mithaqan nabiyyin kuma minanem Allah ta'ala laydu minan nabiyyum bebulo sabula ne Allah ta'ala de kitabu di awma an sharia ka auto aka tidenya la thumma ja'akum rasulun nitiden donana musaddiqul lima ma'akum abetinya tigalika fena femimbe au bolonowe au ka gafay la tu'minuna bihi yala au liman ya ulawa ka o ka tidenya bla okmani bayira ana ka fa Allah ta'ala ay alakra ka tidun feneka tidenye okmanya yirawla ka fo o sanga in kononana mimbe okuma kan sabati tugun ode alakra ka shurata mai sallallahu alayhi wa sallam Baitul Maqdis la alakra kuma mina dona Baitul Maqdis kono ayasro afalendo melekew ani tiduni nabiyumon bela jelena alakra de blara unyefe ninga selini uye okuma nga walanjora yanyorina okmo tidem bilibili sallallahu alayhi wa sallam no de an islamo kanu bagaye no de an yana fleli sewa yoroye no Muhammadu no Allah ta'ala ka tidenye sallallahu alayhi wa sallam alide an islamo ni lafiya fenye sabula na ale fora kuma halna ya sura inni dekunendo iba sura ibe singa lafiya sura inni la abe fo o tidem bayinde ma sallallahu alayhi wa sallam at-tayyib alide tidem mi naka sanu ayirakuna annika sanu afarkulu kasanu asuko kasanu abuka sanu akulu kasanu asemeka sanu al-mutayyib wa alide bisanyali kefene damfen tawla الشافي نيما أتيدم بايندون أبفو على دمكالة دي سرنال دومباي دمفن بلا جليني المشفى من سرنال دومبا سرنال دومبي منه
Ar-Rauf ale ciden de makarin masai makarin cidenye akan mantuna Ar-Rahim ale de hina cidenye akan mantunka okuma niyen toko baflay naje nunu Allah taala toko de nga Allah taala karila nin toko nununko ninga oludi alakrama sallallahu alayhi wa sallam amboye laqad ja'akum kononana Allah taala ba for raufun rahimun alakra makari nabiyumando hina nabiyumando okuma ale de nabiyul karimuye ale de tidun kuntigi ale de tidun labanye ne ale muhammadu ye tuftahul janna arjina bunda segin bidaile nale barkana horomade watunalu darajat joro mimbe ni adama de rete miri kafoki bisika soro alakra de kama o joro be di adama deuma tariquhu ako nima alakra katasira do أقوم الطرق أبفو على دك تاسرة ما كنت تاسرة ولا كليني وهديه على كرك كندا أحسن الهدي أبفو على دك ما كنت كندا ولا نيوما من أحب نما أو ما على كرك كانوا نينغا إيه كون دي على كرما نينغا كتاسرة لبتو إسكو دمايرلا أحبه الله سكتال الله تعالى بوتك لما كانوا ومن أبغض نما ميكرا كونيا كفو إتافك كرا تقوم إكلولا etafeka kira toko duma me iklola etafeka ka dina kuma ka me iklola aqsahullah Allah taala bo yorma jenya ayira kuna wa ardahu ninga kila ko tigilama halakitugo الإيمان به كلمن على صلى الله عليه وسلم وإلمن يولا ينفين بلبلي من بايرك فإل من يرى الله تعالى نيل من يرى على كرلا كبا وكما كسيغا تعالى وبايرا كي لمن يرى الله تعالى سبل الله تعالى ومن يطيع الرسول فقد أطاع الله ني تقر على كرا كودرون حكلي تيجي فلاتي سوسوليكه كو كارساتي على كوتون اكون لسا والايمان بالله نما من لمن يرى على دون الايمان برسوله كسر اما لمن على كتبالا تفريق بين الله ورسوله وكوريكو اي على ناكتشدين فرaka بونيغونا وكما ماوما ني لمن يرى على اما لمن يتشدينا وكما يكادو اكا لمن يتشينندو والله تعالى يرم مكوتي اكا لمن يلا سبلا نيما لمن على كتشدينا وكوري اما لمن الله تعالى يرلا وكوري اي الله تعالى ناكتشدين فرaka بونيغونا نما من دنيا على كتشدين فرaka بونيغونا والما اي الله تعالى ناكتشدين فرaka بونيغونا kwa be foma de ko de kafiriya jati ودل الله تعالى قرآن كنو إن الذين يكفرون بالله ورسوله إكادم ما من بكافريا ن الله تعالى أن ألك تدون ويريدون ولبكلك عليني أن يفرقوا بين الله ورسوله كفكوب الدم فرد الله تعالى ناك تدون كفكوب لمنيا alala ka kafirani tidenye walma kalimanya tiden dola ka kafirani tiden doye ubekla kafo nu'minu bi ba'd am bil limanyani doye wa nakfuru bi ba'd ninga kafirani doye wa yuriduna ulukon balaini de an yattakhidhu bayna dhalika sabila kube minalika nisratigaina ako otigla maude ulaika humul kafiruna haqqan kabe fon nunde makon nunde kafiru jatuye وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا أو مسات لكم نلا بنك كافروي لجبل من نابو في تسمكن أكون غسا والذين آمنوا بالله نما منو سنك لمن يعلى ورسولي ككلك لمن الله تلك تدين بلا ولم يفرقوا بين أحد منهم ومدن فرد تدين فوين نيغونتي أولئك سوف يؤتيهم أجورهم أكو أتغلمو سيغتالا الله تعالى بولوك سرد دفالين دي أما وكان الله غفورا رحيما الله تعالى كون كرا هنا تشاما مسادي يافا مسادو ودلو تدين بلي صلى الله عليه وسلم ناني ليلة القدر تا كفوكو أودي شولا بلي كسبولا قرآن جينا ليلة القدر كونونانا Kuranemi na ale de be kanda ke kata siratige kilenen kan ale de be wala wala like fen kelengelen bele jelena
laylatul qadri shu o kanga ke seli don koy akanga ke sewa donye sabula ala bato dondo Allah taala suran jigi atokola kafwa shukelen bato o kafsa kateme kalo bakelenka ankanga ke seli donye tiɲɛrɛ la o kɔfɛ n'an ye arafa don ta arafa k'a fɔ adamaden bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ in kan n'o ye hijidenw ye ka Alahu taala bonya sabula alakira ka cikan o dafara ka bɛn o don ma sabula arafa don i k'a dɔn Alahu taala a tɛ duwawu foyi lasegin wa a don fɛnɛ suni alakira ko k'a bɛ san 2 jurumu kafari o tuma n'an ye nin donba in ta ni ka tila ka laylatul qadri suba in ta ko nun k'an ka seli don ye tiɲɛ don selidonw don alabato donw don sewadonw don jurumu kafari donw don nka an k'a dɔn fa inna idal ayad seliw fɛnɛ ka seli n'o ye laylatul qadri fɛnɛ bɛ boli don min nɔfɛ n'ale natalen don o la arafa don fɛnɛ bɛ ka girin don min nɔfɛ ni ale natalen don o la wal farhatal kubra nisɔndiyaw la belebele nisɔndiya min n'a ɲɔgɔn ma deli ka na dugumakolo kɔ kan wa ni'matal uzma nɛɛmaw la belebele nɛɛma min ni Alahu taala ma deli k'a ɲɔgɔn di dugumakolo kan mɔgɔw ma wa Alahu taala y'a wajibiya a yɛrɛ kan k'a tɛna nɛɛma in ɲɔgɔn di dugumakolo kan mɔgɔw ma o ye nɛɛma jumɛn hiya miladu sayyidina Muhammad o de an kuntigi Muhammadu ka bangeni ye min ye Abdullahi ka dankelen ye mafkharatul insaniya wasoyɛrɛto adamaden na ni o yɔrɔ kelen in tɛ alladhi o ciden belebele in ni m'ale dɔn arsalahu Allahu rahmatan lil alamin Allahu taala y'ale de ci hinɛ kama danfɛnw bɛɛ lajɛlen ye o kuma o ciden belebele in i k'a dɔn ale bangeli don i k'a dɔn laylatul qadri fɛnɛ bɛ ka girin o de nɔfɛ ale bangeli don arafa fɛnɛ bɛ ka girin o de nɔfɛ sabula n'ale bangeli don in kun ma kɛ anw kun tɛ laylatul qadri su dɔn n'a bangeli don in kun ma kɛ anw kun tɛ arafa don dɔn n'a bangeli don in kun ma kɛ i k'a dɔn anw kun tɛ jɔn minɛ dɔn i k'a dɔn anw kun tɛ arajaba dɔn ni ale Muhammadu kunte o kuma ciden belebele sallallahu alayhi wa sallam a ka kan an ka girin ale de nɔfɛ o de la an ka dɔnnikɛla dɔ b'a fɔ an ɲɛna a ko law absara shaytanu tal'ata nuri a ko n'a y'a sɔrɔ sitanɛ k'a kun ye alakira nɔrɔ miskala zarati kembe tɔ ye fi wajihi adama an fa adama ɲɛda la kana awwala man sajad k'ale de kun bɛ kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye min bɛ sujudu kɛ nka Allahu taala a y'a ɲɛnafilɛli datugu a ma alakira nɔrɔ miskala zarati ye an fa adama ɲɛda la o tuma an bɛ Allahu taala deli kira nɔrɔ ala kana ne ni aw kuma ni ala o kɔfɛ a ko law ra'a namrudu nura jamali a ko n'a y'a sɔrɔ namuruzu kun ye alakira ka cɛɲa nɔrɔ miskala zarati ye abadal jalil k'i k'a dɔn a kun bɛ masaba in bato ma alkhalili ka fara Allahu taala teri Ibrahima kan wala anad k'a kun tɛ kana gɛlɛya kɛ n'ale kun ye alakira ka cɛɲa nɔrɔ fitini ye Ibrahima ɲɛda la ko a kun tɛ kana gɛlɛya kɛ abadan a kun b'a yɛrɛkun kolo ni k'a yɛrɛkun majigin ni ka Allahu taala bato ka fara Ibrahima kan alayhi wa ala nabiyina salam o kuma nin ciden belebele sallallahu alayhi wa sallam kuma min na n'a donna Beitul Maqdis kɔnɔ a y'a sɔrɔ Beitul Maqdis falen don tɛntɛntɛn nabiyuman 124 ciden 313 mɛlɛkɛw bɛ yen kuma min na alakira y'a kun don yɔrɔ min ciden bɛɛ lajɛlen sina ka sira bila ka ɲɛfɛlan di alakira ma munna li'annahu al-imam sabula ale de alimami ye ni alimami donna ka ban sira bɛ labila a b'i komi ni kɛnɛ labɛnna ka ban ni président kun bɔra ka ban hali ni jama bɛ a bɛ kɛ i komi sira kun labɛnnen kɔrɔ don bɛɛ lajɛlen bɛ sira bila ka président ka sira bila a bɛ taa taayɔrɔ la o kuma alakira sallallahu alayhi wa sallam a donna Beitul Maqdis dafɛ yɔrɔ min na ciden bɛɛ lajɛlen sira bila ka ɲɛfɛlan yira a la k'a ka taa ɲɛfɛ sabula ale de ye alimami ye o kuma Allahu taala a ye jɛn di alakira ma a ka seli ni cidenw bɛɛ lajɛlen ye jɔko 2 mun de la Allahu taala sɔnna cidenw ka
beka jo ala kira kɔfɛ ala kira ka kɛ o ka alimami ye ko o kɛra mun kama walisa a welewele ka da danfɛn bɛɛ lajɛlen ye ka fɔ cidenya min n'a kun bɛ bani israɛlakaw ka bonda la o kuma cidenya in bɛna yɛlɛma ni ka di cidenw laban ma n'o ye muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam. Muna Allah Ta'ala sɔnna ka nin baaraba in kɛ Beitul Maqdis la ni ka sɔrɔ Alkaba de ka di Ala ye, Alkaba de ka bon Ala yɔrɔ, Alkaba de sankɔrɔtalen don Ala yɔrɔ, wa Alkaba de Ala kira ka kɔrɔn ye. Muna Allah Ta'ala ma nin baaraba in kɛ Alkaba la fo a taara kɛ Beitul Maqdis la sabula i k'a dɔn Beitul Maqdis ale ye yɔrɔ de ye wahayu jiginna Bani Israɛlakaw ka nabi ɲuman kan yɔrɔ min o kuma cidenya tile dira u ma o yɔrɔ in de la, nabi ɲumanya tile dira u ma o yɔrɔ in de la. I komi ne Allah Ta'ala ye cidenya di aw ma Beitul Maqdis la ni ka nabi ɲumanya tile di aw ma Beitul Maqdis la wahayu kun bɛ jigin aw kan o yɔrɔ in de la. O kuma a dira aw ma yɔrɔ min a ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye n bɛna tile in minɛ aw la o yɔrɔ kelen in na ni k'a di cɛ dɔ ma cɛ min n'ale bɛna diɲɛ kulun dajuru sama ka bɔ halaki ba dingɛ kɔnɔ ni ka taa bila kisi tenten kun kan n'o ye Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam. O de la Allah Ta'ala ye cidenw ɲininka a ye nabi ɲumanw ɲininka ya ayyuhal anbiya ya aw nabi ɲumanw a 124 bɛɛ filɛ yala jɔn bɛ aw la ko bɛ ala kira ka ɲɛmɔgɔya k'a bɛ imposer o la jɔn de bɛ ko ala kira ka alimamiya man di o ye. O kuma ciden bɛɛ lajɛlen y'i da de bɛɛ lajɛlen ko an sɔnna ala kira ka alimamiya ma. O kuma Allah Ta'ala ko ala kira bila u ɲɛfɛ i ka jɔko fila seli ni u ye ciden bɛɛ lajɛlen aran jɔ ala kira kɔfɛ. Kuma min na ni jɔko fila in banna Ibrahima ka taa sira kan Allah Ta'ala ye aya jigin o nɔgɔnin na suratu Zukhruf kɔnɔna na aya 45 Allah Ta'ala ko was'al Muhammad e ka ɲininkali kɛ dɛ man qad arsalna min qablik anw masa Ta'ala ye maa minnu ci ka kɔn e Muhammadu ye u ɲininka tan n'o ye ciden 313 ye nabi ɲuman 124 b'i kɔfɛ u bɛɛ lajɛlen ɲininka a ja'alna min duni rahmani alihatan yu'badun yala anw masa Ta'ala ye ala wɛrɛ di u ma wa ka sɔrɔ a ma kɛ hinɛ masa in ye k'u k'o bato. Alakira sallallahu alaihi wasallam a ko a dabama ma a ko yan dabama n bɛ hakɛto ɲini i fɛ i k'a dɔn ne bɛ maloya ka cidenw ɲininka nin ɲininkali in na sabula fo ka taa se jiriw ma fo ka taa se bakɔnɔ dabaw ma ka taa se gerekanafɛnw ma fo ka taa se dugumɛnɛw ninnu bɛɛ lajɛlen ma nin bɛɛ lajɛlen bɛ seereya k'a fɔ Allah Ta'ala ye masa kelen pe de ye jɛɲɔgɔn tɛ i la. O kuma ne min ye cidenw bɛɛ ka alimami ye o kuma ala ne bɛ maloya kɛ o cidenw ɲininka nin na. O de la i b'a dɔn na k'a fɔ ciden bɛɛ lajɛlen baara kɛ daga yɔrɔ kelen de la n'o ye kan kelen kɔnɔna ye n'o ye ala kelenbantiya ye. Ciden bɛɛ lajɛlen baara kɛ drapeau kelen de duguma n'o ye la ilaha illallah drapeau ye. O de la alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko laqad ji'tukum bayda'a naqiyya hakikala ne nana aw ma ni nin diinɛ in ye a jɛlen a saniyalen ka bɔ nɔgɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen na. Amma wallah a ko ne alakira kalela ala la law kana Musa ibn Imran hayya n'a y'a sɔrɔ Musa min ye Imrana den ye ko a kun bɛ ɲɛnamaya la ka bɛn ne Muhamadu ka waati ma lama wasi'ahu foyi kun tɛ Musa kɔ a disi yiriwa illa tiba'i fo n'a kɛra a ka tugu ne Muhamadu kɔ. O kuma ni Musa kun bɛ tugu ale kɔ k'a to a ka cidenya la mun de la Musa nɔfɛmɔgɔw tɛ tugu alakira kɔ ni Isa kun bɛ tugu ale kɔ k'a to a ka cidenya la mun de la Isa nɔfɛmɔgɔw tɛ tugu alakira kɔ hali ni alakira ci kun bɛnna an fa Adama tile ma i k'a dɔn Adamu kun bɛ tugu a kɔ n'a kun bɛnna Nuhu tile ma Nuhu kun bɛ tugu a kɔ n'a kun bɛnna Ibrahima tile ma Ibrahima kun bɛ tugu a kɔ n'a kun bɛnna Sulemana ni Dawuda tile ma i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen kun b'u ka cidenya bila o kun b'u ka gafaw kuru ni ka kɛ alakira nɔfɛmɔgɔw de sallallahu alaihi wasallam.
odla otidin bilibili fazazi ba fu anyana aka kumakan dola ako fakam rutubatin fil majdi hadha saniyatin bi islahi a'malin wa ikhlas niyyatin sajiyatuhu fil fadli khayru sajiyatin siyadatuhu lirrusuli ghayru khafiyya ako joro chaman konbe ikado bunya koula ani korota koula ala krayolu belenjelen kafunyugonka ayo kafunyugonka ni baraka tugo nyumai ani nganya sanumai ala kraka tabi'a fasamantiyala ode tabi'a la heremai ala kraka kuntigiya tiduna kikado ko odugolente koi akunga sa wala ajabun kabako konte an yafdula ash-shakhsu fil jinsi ma kelen ka fusaya katime nonia beka kote kabakoi okuma ni kabako yarawla fazazi ko wa illa nimma kelen ma fusaya katime nonia beka kafo karsa de kafsa ni be ni o make na fora ko dugutigi kafsa naka dugudewnye sosolite kola na fora ko prezan ka usani jamana dewnye sosolite kola dutigi yerebe dudewnye sosolite kola okuma munde la alakrati danfem benye munde la alakra manfsaka teme danfem beka okuma fazaziku wa illa ni on son oma ka fo nonia kilin tise ka fusaya ka teme nonia beka ko fo on ko kan be kilinyi ko an be adama dinyi an be farkulu mafentikiye okuma faman turja shafa'atuhu gada jon de kasrunal dumbi na jigiya alkiyama jokeneka ni ko kan be kilinyi kuma dola ni convocation dirima yani kata police la ibe passer yoro do fe folo nga simfla bila simfla bo tikilao kungolo bila kungolo bo tikila sembila sembo tikila nga edun temena ofemuna obayira ko kafsa kateme eka obisika konyana bo etsika kominyana bo kuma dola halo yeretita abasigilento dro coup de téléphone anga karsa ni problème mba dala yaka kolaje kuma dola obekla ka fendo dima ko tan di karsama ngana ya suro iye mugodo blainya kata akumbe bodro wino flyer mena folo ka odo dibila okuma mau manka okuma ni ama na kera ko ambe kelenye okuma John de bena Jones Ronaldo alkiyama jokeneka wa qad khafa kullun ako odun obasro bela jelen siranendo mina rada halakinye ma adahu fona bora alakra kilimpila وقام بها منه المقام المحمدا نندون على كراد بولي كان جورو تنونينا نو شفاعة الكبرى جوروي أبنا شرنا الدنيا الله تعالى يرد دمفهم كحكلا وكما كو سبوق على كراد دمفهم بدا nga niko ibe dmfem beda ibe seke hal ne aw mugo flay kurushike ni kelenda ibe seke nga ko ala kre dmfem beda bila ainin kasura ala maseken ala washiji yere mabo ama don yere kafoka kumbe kurushila qaribun ala kasuru ala kra kasuru adaba mala kateme dmfem beka bila mada kasura ala krane adaba madma delika jenya nyogona hali nyetugu ana yelete alimun ikado ala krefem bela jelen kala bila khatin kasura makani sebeni sirai hafizun ala krefem bela jelen tanga adusukun kono bila darsi kasura wala madi ama okmo chidem bele sallallahu alayhi wa sallam aminado ale de katarhula ame Allah taala deli ambe minfo akatarhula Allahu kani sababa be alaka ke ambele jilema arjina sarai ola amba fo ame Allah taala tando ninga barkada masami nale anfa adama sukanti danfem bele jelen sanfe aklela ninga nuhu fene sukanti akle deum be sanfe ninga ibrahima sukanti akle dem be sanfe ninga imrana so dunge sukanti akle deum be sanfe ninga larabu sukanti kabo olu fenena ninga quraishu fene sukanti kabo larabu la ninga hashim deum fene sukanti kabo quraishu la ninga soroka akanu nyokon ana janyeba noy muhammad sallallahu alayhi wa sallam ayale fina sukante ninga le krenkren kabo bani hashimna
ako nima ale Muhammadu don ale de ma sukantelew na ma sukantelenye mi here ka bon ale de ma krengreno na krenkrenenye mi korotalendo amba fo Allah taala ka solike o tidem belebele inka nemala nema mi ni ale ni alaka gale gale ya be jenyokonya ke bada bada nga o nema yi Allah taala ka kira ani danfen foite je o solina o ka ke soli mi akibaru ya tise ka di kumate danka soro ala soli mi a jate hake donente kumate aka jate o soli Allah taala ko ke anga ciden belebele inka ana furumuso minu ye limanya jon bawye anaka sahabaw minu ye kanda dolo manawye ani mamunu tukura uko ni nyumanya ye fokata se alkiyama jodoma okuma lamel baga chema ana musoma anga don ka fokmami Allah taala ka layni nana glo ka foka ba fe ka damfen soro no e danfen daniye Allah taala munde ke ay Muhammadu hakika ayo de foshi skabo aka noro sanuman dawla o kofe o noroin asrola ka jie bela jelen fene dan ka bo ola asanfela na dukumana ninga soroka alakra ladonia aka nabi yumayana o yasro alakra makedore o yasro anfa adama makedore fo alakra min fo ama ikomi Bukhari bo lakale togomi abi Ahmad ka gafa kono alakra ko kuntu nabiyan ne Muhammadu kunye nabi yumaye wa adamu bayna ruhi wal jasad wa yasru adama bayni ani farkolo ni nyokonche kuma kofe Allah taala soro laka niu konye poyi kabo alakrala nima o Muhammadu don sallam fa huwa al jinsul ali ale de nonia korotalenye li jami al ajnas nonia bela jelin sanfe wal abul akbar ale de fakorobay li jami il mawjudat sorofen bela jelena sabula ale de peredana Allah taala ka dani kononana kuma mina wati nana ba ni alakra toko folie dokola aka hakela fukana si alakra farkulu sorolima ane nifrekeli afarusukola okuma wati kiri nana yelema ninga bo doko kumakana ninga ke kenekan kumakanye okuma Muhammadu nana bange adama dew ni nyogonche na bakurubaye afarkulu ana ni nyogonfe o tidem belebelen sallallahu alayhi wa sallam hal na ya soro kafo abugon nonini ninga ni fireke ala kode ya karu yala okuma alakra sikatala a valeur kun donendo kabini dani make wakata adama na fo Isa bele jelen kumbe ka o chekelinde kono sabula ale de ka koro danina kateme beka hal na ya soro abugon nonini ka nifrikala no nana ya karu yalena okuma nima o Muhammadu don fa huwa khizanatu sirr Allah taala ka gindo wakande o de Muhammadu wa Allah taala ka nyamaruya olube ke yoromi o de Muhammadu sabula ko fuite ke latike in kononana ka fo ala ba fe ka kominke fa ko koimbo ala kraka sirafe okuma nyamaruya be soroka di danfuma wa hera fuite bo Allah taala yoro fa ka teme ala kraka sirafe okuma o hera be soroka di danfuma odela nanya anwarul muhammadiya laje ale ba yira ana ka ko ikado an bahawa ale konya binani deke an fa adamai konya binani abekunye fulani ce ani muso nga Allah taala sona shisa ale kelempe de bangena ale fulan na mamana munkama
sabula alakira nɔrɔ be ale de kɔsolo la o kuma karamatan li sayyidina muhammadu bonya kama o kuma Allah taala ko shisa eni denti na ɲɔgɔn fɛ eni cɛ min nɔrɔ be ɲɔgɔn na o be wasakɛ o kuma shisa kelen pe nana o kuma i k'a dɔn alakira nɔrɔ a bɔra an fa adama kɔsolo la ni ngana shisa kɔsolo la yani an fa adama ka fatu ay wasiyu kan di shisa ma n'o y'a denkɛ ni nga ladi ni wajuli kan dɔw ye shisa fɛnɛ yana ale fɛnɛ ka fatu ale fɛnɛ a den waju ni an fa adama ka ladilikan kelen ye o ye ladilikan jumɛn adama ye o ladilikan fɔ shisa ye shisa fɛnɛ o ladilikan fɔ a den ye o kuma ladilikan boli bolila kɔsolo sanumanw ani den muso sanumanw ni ɲɔgɔn cɛ o ladilikan ye jumɛn fisa ko a den ma an fa adama ka ladili la a ko i kana sɔn tokoya si la ni nɔrɔ min filɛ i kɔsolo la a ka bila yɔrɔ wɛrɛ fɔ n'a kɛra muso sanumanw denso ye o kuma u ka nɔrɔ in u k'u hakili to a la o kuma nin wasiwukan in tora a bɛ boli faw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔ siyɛkili dɔ la ka taa siyɛkili dɔ la san yirikaw fo Allahu taala nana sɔn nɔrɔ in ka bila Abdulmutalibi kɔsolo la ni ka bɔ Abdulmutalibi kɔsolo la ka n'a denkɛ Abdulahi kɔsolo la ni o kɔfɛ Allahu taala a ye nin dɛmɛ kɔrɔtalen a y'a saniya ka bɔ jahiliya nɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma i komi a bɛ lakale cogo min ka bɔ alakira yɛrɛ yɔrɔ sallallahu alayhi wa sallam alakira ko ma waladani min sifa i k'a dɔn maa si ma ne Muhammadu bɔkolo dɔ bange maa min ni o bɛ jɛnɛya dɔ kɛ fɛn ye kabini jahiliya waati la wa ne Muhammadu k'a ta adama na ka na bila fɛn fa la n'o ye Abdulahi ye a fɛn o fɛn ye furu kɛ a furu si ma kɛ jahiliya furu kɛcogo ye a bɛɛ lajɛlen kɛra silamɛya furu kɛcogo de ye o de la Ibn Abbas ale fɛnɛ b'a lakali an ye a ka kumakan dɔ la a ye min minɛ ka bɔ Ali ibn Abi Talibi ka sira fɛ ko Ali ibn Abi Talibi ko alakira sallallahu alayhi wa sallam a ko kharajtu min nikah ne Muhammadu bɔra furu de la walam akhruj min sifa ne Muhammadu ma bɔ jɛnɛya la koyi k'a ta kabini an fa Adama tile fo kana se ne fa ni ba ye bange i k'a dɔn jahiliya nɔgɔ foyi o ma ne Muhammadu sɔrɔ o kuma alakira sallallahu alayhi wa sallam n'i y'a ta a faɲafan fɛ k'a ta Abdulahi la fo ka taa bila an fa Adama la cɛtɛ a la min bɛ jɛnɛya dɔ kɛ fɛn ye n'i y'a ta a baɲanfan fɛ k'a ta Aminatu la fo ka taa bila an ba Hawa la muso tɛ a la min bɛ jɛnɛya dɔ kɛ fɛn ye o kuma alakira sallallahu alayhi wa sallam Allahu taala sɔnna ani maa kana jɛ bangebaa belebele fila in na a fa ma den wɛrɛ sɔrɔ ni ale Muhammadu tɛ a ba ma den wɛrɛ sɔrɔ ni ale Muhammadu tɛ o kuma balimakɛ tɛ alakira la balimamuso t'a la Allahu taala y'o kɛ mun kama walisa nin danbe sanuman fila in a bɛɛ lajɛlen ka ban ka bɛn alakira ma شوقي لخير البشر الهاشمي لظهري المصطفى من مضري الطاهر المطهر صلى الله عليه وسلم وكما alakira sallallahu alayhi wa sallam ale de nabi ɲuman min ka sanu wa ale de bɛ saniyali kɛ sallallahu alayhi wa sallam o kuma Allahu taala a sɔnna ka nin bɔkolo sanuman fila in n'o ye an ba Amina ani an fa Abdullah o kuma ninnu bɔkolo sanuman fila danna alakira de la i bɔkolo gosira togo o togo n'i ma bɔ alakira ka sira fɛ i tɛ se ka Abdulahi sɔrɔ i bɔkolo gosira togo o togo n'i ma bɔ an ba Amina ka sira fɛ i tɛ se ka Muhammadu sɔrɔ o kuma nin bɔkolo fila in de ye bɔkolo sanuman dan ye o kuma alakira sallallahu alayhi wa sallam n'i ye a bɔkolo in ta ni k'a lajarabi k'a lajɛ e bɛna dɔn k'a fɔ alakira ka sanu a bangeyɔrɔ la i bɛ danganiya k'a fɔ alakira a bɔra fabaw de la a bɔra fa sanumanw de la a bɔra babaw de la a bɔra ba sanumanw de la o de la Sheikh Busiri ko
wansub ekon ka dambeyali kɛ i seko damayira la ila dhatihi ka ta alakira yɛrɛ jatima ma shi'ita fɛn o fɛn y'i ja min sharafin kɔrɔta la i k'a dɔn e ka kɔrɔta o bɛ alakira ka kɔrɔta duguma alakira kɔrɔtalen don ka tɛmɛ e ka kumakan kan wansub e ka dambeyali kɛ ila qadri ka ta alakira yɛrɛ jɔyɔrɔ ma shi'ita min ka di ye min izomi bonyana i k'a dɔn alakira sallallahu alayhi wa sallam fa inna fadlahu laysa lahu haddu hakɛtɛ alakira ka fasamantiya la danfɛnw tɛ se ka alakira ka fasamantiya sɔrɔ o kuma o ciden belebele fa huwa nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam ale de ye nabi ɲuman ye kisi ni nɛɛma bɛ nabi ɲuman min kan al arabiyyu min ye larabuw ka nabi ɲuman ye al ummiyu nabi ɲuman min n'a ma kalan kɛ danfɛn bolo ale yɛrɛ dabama de y'a cɛsiri ni k'a kalan sabula Allahu taala ko sanuqri'uka anw masa taala bɛna e muhamadu kala fala tansa i kana ɲinɛ al makkiyu ale de ye nabi ɲuman ye min ye makanka ye al haramiyu haramu fila tigi do n'o ye makan haramu ye ani madina haramu al hashimiyu ale de ye nabi ɲuman ye min ye hashimi ye al qurayshiyu ale de ye nabi ɲuman ye min ye qurayshiw ye nukhbatu bani hashim ni ye hashimu denw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan cɛ kelen min n'a ɲɔgɔn tɛ n'ale de kɛrɛnkɛrɛnna n'ale de sugantera o de ye muhamadu ye al mukhtar ale de kɛrɛnkɛrɛnna ni k'a sugante al muntakhab min ni o kɛrɛnkɛrɛnna ka bɔ yɔrɔ jumɛn min khayri butunil arab n'i ye larabu musow bɛɛ lajɛlen kɔnɔbaraw fara ɲɔgɔn kan kɔnɔbara min hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ kɔnɔbara bɛɛ kan n'o ye an ba amina ye ala kɛra kɛrɛnkɛrɛnna ka bɔ o kɔnɔbara in de kɔnɔna na wa araqiha fi nasab n'i ye ala kɛra bɔkolo n'i y'o jateminɛ o de kɔrɔtalen don ka tɛmɛ bɔkolo bɛɛ kan wa ashrafiha fi hasab n'i ye ala kɛra danbe jateminɛ ale de danbe kɔrɔtalen don ka tɛmɛ danbe bɛɛ kan wa atiyabiha aruma n'i ye laseli jateminɛ ala kɛra de laseli ka sanu ka tɛmɛ laseli bɛɛ kan wa afsayaha lisana wa i k'a dɔn ala kɛra ale de nɛnkun faranfasiyalen don ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan ale de ka walawalali o de bangenen don ka tɛmɛ bɛɛ kan wa ale de poids ka girin ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan a ka limaniya ka kɛnɛ ni danfɛn bɛɛ ye wa i k'a dɔn a ka jama o de sabatilen don ka tɛmɛ jama bɛɛ kan wa a ka kafo o de bonyalen don ka tɛmɛ kafo bɛɛ kan min qibali abi n'i taara a faɲanfan fɛ i t'a ɲɔgɔn sɔrɔ ummihi n'i taara baɲanfan fɛ i t'a ɲɔgɔn sɔrɔ wa Allahu taala y'ale de kɛrɛnkɛrɛn ka bɔ duguw la belebele la min ka bon ale Allahu taala yɔrɔ ka tɛmɛ dugu bɛɛ kan wa o dugu in de ka di Allahu taala ka jɔnw ye ka tɛmɛ dugu bɛɛ kan n'o ye Makka ye o kuma bi komi waati fɛnɛ korona an b'a fɔ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam an balima silamɛw ni ko yan karamɔgɔ Elias Liman Tarawele kan ye alakira ba sallallahu ka ɲɛnamaya la a ye min fɔ ala k'a mɛn tulo d'an ma an b'a fɔ k'aw yɛrɛ fo wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Seme alala Silama jama anga seme alala Silama jama beki seme